Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kɔnko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Octobre kalo tile 4 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi ka kunnafoni min b'a kɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma ale waatiw selen ne Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ kasikible maa kelen o ntanyana maa 4 olu sɛbɛkɔrɔ jogina sibiri tɛmɛnen a kɛra tesaltikaw olu fɛ nɔ a sababu bɔra fɛn min na sa o de ye mugujugu kɔni pɛrɛnna ni u ye nin kunnafoni in yɛrɛ dira MINUSMA ale fɛ. Gawkaw fɛ nɔ walasa ka se ka denmisɛnw ni ka olu lakana ni ka dɛmɛ don u masa denmisɛn minnu bɛ an ka jamana caman ya fan fɛ ka taa se a kɔrɔyan fanfɛla masa ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka dadigi kɛ olu la kosɛbɛ. Laɲini ye fɛn min ye ni projet kura ye ale fɛ sa min n'a kolomo karili kɛra septembre kalo tile 29 tɛmɛnen Gawkaw fɛ nɔ a musaka yɛrɛ bɛɛ tari jɔ sefa wari 130 o de la a nafolo dira UNICEF ka taa se Union Européenne o fɛ ka taa se bunahadamadenya dɛmɛli o yɛrɛ ma a baara bɛ to sen na ko kalo 15 o kɔnɔna la laɲini kɔni o sabati kan ka kɛ fɛn min sa o de ye denmisɛn 80,000 olu kɔni dɛmɛ bɛ se ka don u ma Segu Mopti Gawo ka taa se Tɔnbukutu dugu olu ma. Bafula bɛ kaw fɛ nɔ u ka donsoba dɔ min n'ale bɛ Solenta ale bɛ Bafula bɛ o lamini na ale kɔni tora baji la septembre kalo tile 29 tɛmɛnen a kɛra nɛgɛ kaɲa 17 wagati la maaw ka falasa k'a kɔni tun taara mɔni la sanfiɲɛ o y'a sɔrɔ baji o sanfɛ a ka kulun kɔni o yera ani a sena sabara fila nka ale yɛrɛ kɔni ɲɛ ma se ka da a kan a si bɛ t'i jɔ san 71 na. An ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu kɔni bɛ ka wala sugu bɛɛ kɛ walasa karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ka taa se banbagaci maaw ma olu bɛ se ka daga taga bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na o de la an ka wolomasiri tabaw u kɔni ye kɛlɛkɛ pankuru 4 ni n'a bɔra irisukaw fɛ yen nɔ ka taa se kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw ma ni irisu yɛrɛ o d'a ma fɛn min ye sanfɛ kɛlɛ pankuru in sa ale kɔni musaka bɔra an ka jamana ka wagandɛ o kɔnɔna la walasa ka se ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛ cogoya min na ni minɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ nana juma tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ a kɛra an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba la sa n'o ye Modibo Keyita ye n'o bɛ Senukaw olu fɛ yen nɔ minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka dɛmɛ ka taa se kɛlɛkɛ koɲɛw ma sa n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Fɛn min ye jɔnyawale kɛlɛli ye sa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ a ko la ni maa minnu tɛ a ko la sa Bafulabekaw fɛ yen nɔ u kɔni karila ɲɔgɔn na min ni a kɛra sababu ye ka maa 3 ni ka o bɔnɛ a ni na maa 17 olu jogina a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na nin ko in yɛrɛ gɛlɛya kojugu kɔnɔna la sa Kayi gouverneur ale kɔni bɛ na wuli ni ka se sɔgɔmada in na Bafulabekaw olu
olu ka yɔrɔ lamini na sa n'o ye colonel Musa Sumare a bɛna taa ni ka taa I ɲɛ da ni waleya jugu ninnu a ka ani ka tila tuguni ka fɛn fɔ u ɲɛna fɛn min ni a bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Algérikaw olu fɛ yen nɔ Algérie ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nanzaraw ka kɛlɛkɛ pankuru o kɔni tɛna yala olu ka jamana o sanfɛ u ye nin kuma in fɔ kunun octobre kalo tile 3 n'a fɔra u ka jamana marabagaw fɛ Faransi ni Algérie kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ nin wagati in na k'a sababuya kɛ sɛbɛnfura ko ye sɛbɛnfura min ni a bɛ wele nanzarakan na ko visa ni Faransi kɔni kelen don ka o jɛ Algérie ka jamana la o de to u fana ye nin waleya kura in ta ka ɲɛsin Faransi ale ma. Burkina Faso maa 100 bɔɲɔgɔnko olu kɔni fana bɔra ni ka taama kunun kari octobre kalo tile 3 walasa ka se ka lakana ka o wajibiya u ka jamana marabagaw kan u ka se ka u ka sigida ni ka lakana lase yen nɔ Wagadugu ale faba o kɔnɔna la sa o de la sa u ka y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya o kɔni yakubalen don olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ a kɛlen don ka dugulamaw ni ka olu sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛ kunnafoni damadɔ min tun bɛ an bolo kɔrɔ bi tɛnɛn dɔ in na ni k'a da aw kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan yala an ka kan bɛ da ɲɔgɔn sa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a fɔli la aw ɲɛna k'a fɔ ko Mali kunnafoni TV ale bɛ sɔrɔ Play Store kan nin wagati kofɔli na aw ka taa Play Store kan ni k'a télécharger k'a bila aw ka téléphone kɔnɔ walasa aw bɛ se ka damu ni ka o sɔrɔ cogo min na ala ni mon plan bɛ ale ka sababuya la nin baara in kɔni a nɔgɔyara aw ma an dalen dɔ la k'a fɔ k'aw caman bɛna ta ka taa an ka application ni ka a télécharger lafiya ale ni damu o kɔnɔna la Mali kunnafoni bɛ yan nɔ aw de kama sanga a n'a ka wagati wa an bɛ aw de sago o fana kɛ o kuma la aw k'an bɛn sini inshallah.